Andamabau na fundisha mwenye lakalike jamana mimbe nuwa wule kafo Denmark uluka kelekeche utume anfea akera kechugu mini jamana fama mu afomi ya chuga shila akera sababu ye wulika doke kalaini ke jango ni keleke che nunu mbese ka bo mali jamana kono chuka mina kuna fundisha mwenye dado alaka anyefo arajote kuma bi na umana ne ko kana katinyefo mali de unye ngwa ukana bau ka kenyani malika ni ngela ya nununye ayirala ka fo kunungo Senegal kaw oluye wulika jo bake uyere fei min kera laini mi kata kanyesi uga jamana famauma kerante min talembe kanyesi mali jamana kono duma uluye ayira ka fo utena son ama chuga sila kuna fundisha mo dado alaka nyefo kuni betiye fe arajo nyeta kata ni yoje kuni betiye fe arajo nyeta kata ni yoje alama miye mali reni balma jamana uyebi munumbu yere suro frafna club ya fenton ka kuluba kono no e CDAW ako tibi taba chalembe ambe watim na ikosisa amaya sa miye frafna ka kle tombaye no e ino afrikani alayi sendo kelela ako rebe dakunjuma na bide na fundisha mu dado alaka nyefo Allah anaba o minye Sumelu Bube Maigaye aleka kunganko kuma ukoni ngela alembebi ayirala ka fo ko afari tumande ala laini tunkera jamana fama werefe uka fere bela jilensigi senga jango absegata furake kenema dotoro so la chugamina kuna fundisha mu udado alaka nyefo bawye muna labe kada au kloka denke anauba denke Ibrahim Jawara fe nege karafe obe flake wore tambulu Amza Sidibe ni kofe sira ufana baby ulu na da au kloka donc baru kono insha Allah au bismillah kuna fundisha be soir de Bamako ayira kafo ka keni frafna club ya fenton ka kuluba membe ni OECD we olu yo grande minta kanyesi mali jamana irama ayira la kafo ni ko ni kela fenye bi femi ni mali dafe jamana munumbe olu kembe ku tasoro ala ka keni kunun ko jumai minye Senegal kaw olu ye wulika do chamanke ka don bolon konnawna janko buka dusuma kasaw yira mali ka gelayin konnana ka keni la ya jara aleka fasiriye ayira kafo Senegal kaw uka dugu min be nuwa wule kafo ko Dakar ayira la kafo ka benin kunun ko jumai jambe kalo kle muga ani shegin samba flani sam muga ani fla ma jama chama de bora bolon konnaw fe ka tanyongo suro ka yira kafo farafna kle bien fento fo ka fara farafna ka na fuluko ko be farafna kle bien fento ka na fuluko be kulumin konnana no e moy uye grante minta ka nyesi mali jamana rema ulu ko ni mu yere yakono wa uyuka dusuma kasauta ka nyesi ni baraima kuna fundisha ya yira kafo ni jati mineke Senegal kaw ere kofe miye frafina jamana chaman be ulu kono don kono yuka dusuma kasaw yira o kofe dunya ere kono jamana kono den chaman be ulu fana yuka dusuma kasa yira ka yira kafo ni garante mi intara ka nyesi mali jamana ere ma ni ye fenye femi ni sharia sosodu ateben chuga shila dien sharia shikono ka fo jamana mi meni la hala nununa ikani garante suguta ka nyesi uluma minye ukana nafulu na siraw ye kaseka dasho udala ukana seka nafulu ta chuga shila kuira makonya ukofe minye uka dundaw ye uni jamana wara uni nyochela ka ufana shwa ni mbeye sharia sosoyi kuna fundisi benka la kalila akoni mbara nunu yere asola mundefe minye farafina club ya fento uka kuluba mimbe no OECD uni mali fama upme kuma nyonya la janko karata ko kuma min tun fora ni otunkan ka keka ben février kalo nata klemuga ani wolon vla samba fla ani samuga ani fla o kuma de kera sama chamayi amaya ni gana ka werefe unana sigi kerenkelendo ke abe fo sigi mi mako double sommet
o double semaine sunfɛ min ye UEMOA ale nani yɛrɛ sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ ka fara CEDEAO yɛrɛ kan ɲanginiw nana bɔ ka bin ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ ma nin kɔni kɛra ko ye ko min ni a dusumakasa kɔni fanga bonyana kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko hakilila jigila kabini nin kɔrɔfɔ ninnu bɔra ka bin Mali fanga ɲɛmaw u ma ko bila dagagirinda la u ye welewelema kɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 14 ye san 2022 bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance yɛrɛ la janko u k'u ka dusumakasaw yira dusumakasa min ni a bɛ tali kɛ gɛlɛya min taara ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn lajɛ yɛrɛ senfɛ a yirala k'a fɔ jamana faamaw tun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye minisiri ɲɛmaa ye n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga ka fara minisiri caman yɛrɛ kan olu y'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kuma caman fɔra ka ɲɛsin farafina tilebinyanfɛntɔ olu ka kuluba ma n'o ye CEDEAO ye o kɔfɛ kuma caman fana fɔra min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an marabara kɔrɔw ma n'o ye Faransi ye min ye l'Américain ye kuma taara ka ɲɛsin olu ma fo Bruxelles ani jamana wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ sɔrɔ nin kuma ninnu kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin ɲɔgɔn lajɛ yɛrɛ kɔfɛ min ye maliden minnu sigilen bɛ jamanaw kɔ kan n'u bɛ a wele k'a fɔ les Maliens établis à l'extérieur olu fana y'u ka wulikajɔw kɛ k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw ma janko ni waleya jugu min taara ka ɲɛsin malidenw ma olu kɔni tɛna sɔn a ma cogoya si la wa olu bɛ diɲɛ yɔrɔ la u b'u ka dusumakasa ta ka ɲɛsin nin baara ninnu ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye hali k'a fɔ maliden minnu sigilen bɛ hali Moritani olu y'u ka wulikajɔ kɛ nin dugusajɛ ka u ka dusumakasa yira waleya min taara ka ɲɛsin Mali ma olu kɔni fɛ nin ye sariya sɔsɔ baaraw de ye wa olu tɛna jɛn n'a ye cogoya si la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɔrɔfɔw bɔralen kɔ ka bin min ye an dafe jamana min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Laginɛ Conakry olu kɔni m'u ta bila dagagirinda la u ye kunnafoni forobaya ka yira k'a fɔ Mali ni olu u bɛɛ ye cɛ kelen de ye n'a ma ɲa k'a fɔ Mali sigiɲɔgɔn jamanaw y'u ka datugu Mali da la siga kɔni t'a la olu kɛn bɛ bi k'u ka da yɛrɛ yɛlɛ Mali bɛ se ka baara o baara kɛ ni Laginɛ ye u ka bisimila o kɔfɛ a yira la k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan Mali kamion caman de bɛ yen o bɛ ka kɔlɔsi Moritani yɛrɛ fanfɛla la yen nɔ u b'a yira k'a fɔ Moritani fɛn kɛn bɛ bi k'i ka da yɛrɛ yɛlɛ Mali ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ la hali n'a sɔrɔla k'a fɔ nin waati laban ninnu na gɛlɛya dɔw nana ɲɔgɔn sɔrɔ Mali yɛrɛ ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Moritani ka den dɔw ye olu nana bɔnɛ u nin na k'a sababuya kɛ siga tun kɛra u la ko Bamanti tigilamɔgɔw don nka o n'a ta bɛɛ min ye Moritani faamaw ye u ma ko in gɛlɛya u ye délégation kɔni bila ka na Mali faamaw yɛrɛ fɛ jango kuma ɲɔgɔnya u bɛ se ka sabati ni ɲɔgɔn cɛ la Colonel Assimi Goïta a y'u bisimila Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ o bisimila senfɛ a ye kumaw kɔni jɛya Moritani ciden ye k'a yira k'a fɔ nin baara min kɛra olu kɔni b'a yira diɲɛmaw la k'a fɔ maa o maa bɛ nin baara in na i bɛna yira sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ni ɲangili min ka kan o bɛ kɛ Moritani k'a bila kun na Mali balima de ye Moritani ye Maliyɛnw t'u tugu cogoya si la ka dankari Moritani dɔ nin na wa bɛn ni kɛlɛya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu dalen b'a la o bɛna sabati fasi kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin ko minnu filɛ nin bi n'a talen bɛ ka Mali yɛrɛ sɛgɛrɛ maaw bɛ ka ko in min na a to o ye min ye Mali dafe jamana min bɛ ni o ye Senegali ye siga kɔni t'a la kabini nin waleya in taara Senegalikaw kɔni ye a ko in kɔni jateminɛ k'a fɔ a bɛna dadigi kɛ olu la kosɛbɛ kosɛbɛ sabu ne jateminɛ kɛ an ka fɛn caman bɛ yen a bɛ taa di Senegalikaw yɛrɛ ma janko baganko nasiraw yɛrɛ fɛ u bɛ se k'u yɛrɛ nafa la cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko musokɔrɔ i ka daga fan bɛɛ dɔwɛrɛ bɛ ka ko ka k'a kan maaw tora nin munumunu na waati min na Burkinakaw yɛrɛ fana fɛ yen fangafiri o nana taa ka ɲɛsin olu fana ma a yirala k'a fɔ nin ko minnu bɛ yen bi jamana kɔnɔna na a dɔ la jamana kɔnɔdenw hakilinaw don koyi sabu kabini Burkina fangafiri yɛrɛ kɛra Burkina bɛ olu fana ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ba kɛ k'a yira k'a fɔ u ka finitigilakaw minnu bɛ yen bi n'u ye wulikajɔ kɛ ka fanga firi olu ka dɛmɛ b'u nɔfɛ janko ko ninnu bɛ se ka taa cogo ɲuman na cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko maa kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bi nin gɛlɛya ninnu a bɛ se ka jamana min yɛrɛ ta kosɛbɛ o de ye Senegali ye wa Senegalikaw u bɛ wulikajɔ la bi ka kumaw caman fɔ
Macky Sall aga fanga ta cogo la jango abe ka taa yɛlɛ dɔn kulu min kɔnɔ n'o ye farafina tilebinyanfɛtɔn ka nin kulu ye n'o ye farafina tilebinyanfɛtɔn ka nin gɛlɛya ninnu ye ka ɲɛsin Mali ma olu fɛ nin tɛ Macky Sall dɔn wɛrɛ u b'a ɲin'a fɛ a k'i sen bɔ nin ko ninnu na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako. Ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni y'o jɛ. Ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni y'o jɛ. Aw nana arajo ɲɛtaga yo aw nana jama bɛ se wara. An lamɛnbaaw o Soir de Bamako kelen a ye a yira k'a fɔ min ye nasaraw ka dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Danemark a yira la k'a fɔ olu y'u ka kɛlɛkɛcɛ de bila ka na Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan nasaraw ka kɛlɛkɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Force Takuba o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na a yira la k'a fɔ min ye u yɛrɛ ka nin kulu ninnu ye u bɛna maa caman yɛrɛ bɔ a jateya la a bɛ t'i jɔ fɔ maa 700 bɔɲɔgɔn ko ka kɛ ni Umaru Angoyiba ale ka fasiri ye a ko Mali fangana tɛmɛ fanga ɲɛmaw olu ye jateminɛ kɛ ni waati laban ninnu na k'a yira k'a fɔ min ye kɛlɛkɛcɛ dɔw ye olu nana jigi Mali dugukolo sanfɛ k'a sɔrɔ Mali faamaw u tɛ a kalama ka bɛn sa ni alamisa janvier kalo tile 27 san 2022 Mali fanga ɲɛmaw nana kɛ wajibi ye nin kɛlɛkɛcɛ ninnu kan u k'u ka kosow n'u ka kasaw cɛ ka bɔ Mali dugukolo yɛrɛ sanfɛ hali n'a sɔrɔla k'a fɔ nin kɛlɛkɛcɛ ninnu b'u yɛrɛ sɔrɔ kulu kɔnɔ kulu minnu b'a wele k'a fɔ ko Force Spéciale Takuba ninnu bɛɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ Faransi yɛrɛ ka laɲini de kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɔrɔfɔ ninnu bɔlen kɔ ka bin min ye Royaume du Danemark ye olu ma a ko bila da girinda la u ye laɲini kɛ jango olu ka kɛlɛkɛcɛw u bɛ se ka don u yɛrɛ fɛ cogoya min na sabu n'i ye jateminɛ kɛ Mali fanga ɲɛmaw olu ka kunnafoni yɛrɛ senfɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko communiqué u ko nin ko ninnu kɔni kɛra ka sɔrɔ Mali hakilina a ma ta ba la Mali yɛrɛ barila ka nin ko ninnu kɔni ye a ka dugukolo sanfɛ olu yɛrɛ fɛ nin tɛ bonya ye jamana min bɛ yen n'a ka yɛlɛma hɔrɔnya bɛ a bolo n'i ma ɲa k'a fɔ k'i bɛ waleya dɔw ta ka bila o kɔnɔna na f'a ka kɛ bonya a kɔnɔ ani karama ani sɛbɛnfuraw baaraɲɔgɔnyani kɔnɔna na nka a yira la k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan yala nin dɔw tɛna kɛ gɛlɛya dɔw faralen gɛlɛya ka Mali ni a baaraɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ la wa sabu an bɛ waati min na ko sisan min ye Mali jamana ani Faransi jamana ye olu kɔni ka ɲɔgɔn sama-sama a fanga ka bon fo ka a dama tɛmɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko o n'a ta bɛɛ Mali fanga ɲɛmaw kɔni bɛ bi kɔlɔsili la ni jamanaw fɛn fɛn bɛ bi k'a fɔ sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ i ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ la k'a fɔ a ka di i ye i bɛ wulikajɔ kɛ ka na cun Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'i bɛna kɛlɛ de kɛ o kɔni tɛna se ka faamuya cogoya si la nka kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko min ye Danemark yɛrɛ a minisiri min bɛ yen ni ale ka baara bɛnnen don Danemark ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔw ma n'o ye Jep Kofod ye ale ka kunnafoni dɔw senfɛ a ye a yira k'a fɔ tiɲɛ don olu ka kɛlɛkɛcɛw tun nana Mali dugukolo yɛrɛ sanfɛ nka u mana u yɛrɛ ma koyi u nana sira jɛlen de fɛ u welela de k'u ka na o de hukumu kɔnɔ u nana nka olu tɛna ko bila dagirinda la ni Mali fanga ɲɛmaw de ye laɲini kɛ k'a fɔ olu ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na siga kɔni t'a la olu ka kɛlɛkɛcɛw u b'u yɛrɛ ta Mali fanga ɲɛmaw ko u ye kɔlɔsili de kɛ bɔlɔlɔw yɛrɛ sanfɛ k'a ye k'a fɔ nin kuma ninnu bɛ sen na ko ni kɛlɛkɛcɛ ninnu welela de siratigɛ jɛlen yɛrɛ fɛ jango u bɛ se ka na kana sabati Mali yɛrɛ kɔnɔna na nka nin kɔrɔfɔ ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye bi Mali faamaw tɛ a si kalama kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin ko ninnu kɔni siga kɔni t'a la Faransi de bɛ nin ko la bɛɛ lajɛlen baju la sabu n'i ye jateminɛ kɛ dɔrɔpu kɛlɛkɛcɛ fɛn fɛn bɛ yen bi Faransi de kɛn bɛ ka wele bila u ma janko u bɛ se ka na ale yɛrɛ dɛmɛ nin baara ninnu na nka an bɛ waati min na ko sisan o Mali ni Faransi yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la a kɛn bɛ bi daga wuli nɔ songala ma ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali hali bi a y'a yira k'a fɔ
donna nataw la kuma ɲɔgɔnya u bɛ sɔn ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ la janko n'a ma ɲɛ k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'u bɛna baara ɲɔgɔnw kɛ ni Mali kɛlɛkɛcɛw ye a ka kɛ ko jɛlen ye a ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako. Ko namana lamɛnbaa jama sigi bɛ namana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko namana ka arajo tɛ kuma bi namana ne faw ka na. An lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni farafinna tilebin fɛ tɔn ka kuluba ka ɲangili ye ani UEMOA olu ye ɲangili min ta ka ɲɛsin an Mali jamana yɛrɛ ma. Maa caman kɔni ka hakilinaw fɔ maa minnu ye ɲininikɛlaw ye n'o bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲa ɲɛnabɔw kalama olu caman ye a yira k'a fɔ nin kɔni ye yɛrɛsakokɛ de ye nin ye dansago de ye nin ye sariya sɔsɔ de ye ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ ma. Sabu jamana minnu ye nin baara ninnu kɛ ni y'u ka gafew yɛrɛ ta sɛbɛnfuraw kɔnɔna na sariya si t'u bolo k'a fɔ u bɛ nin ɲangili ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma. Nka komi anw ye a fɔ aw ye cogoya min na diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛ tɛ a kɔnɔ koyi ko in bɛɛ sigilen bɛ nkalon de kan diɲɛ jamanabaw bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ nin ko in na maa si ma kala don i ɲin na ka a wɔɔbɛ ka kɛ sa an ka jamana ɲininikɛla minnu bɛ yen u ka jɛmu dɔw senfɛ min ye Makalu ale ye économiste ye Modibo Maho Makalu ale ka dantɛgɛli senfɛ ale ye perepelatigɛw di n'a ma ya k'a fɔ nin gɛrɛntɛ ninnu talen bɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma malidenw kan ka mun kɛ bi an kan ka wulikajɔ jumɛnw kɛ janko an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nin gɛrɛntɛ ninnu kɔnɔ min sɔrɔla Modibo Maho Makalu da an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Président Modibo Keïta ne an mɔkɛ Mamadou Konate o ye jamana 17 de la africain jamana 17 octobre 1946 Bamako kana rassemblement démocratique africain créé Barça Berlin 1884 min kɛra a bɛ fɔ de ma o ye Afrique tila de ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ de ma ko la balkanisation donc an faw ko jamana ninnu kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u fanga fara ɲɔgɔn kan wa ko kɛlɛ tɛ kɛ ni dusu ye a bɛ kɛ ni fɛɛrɛ de président Modibo Keïta tun b'a fɔ tuma bɛɛ donc jamana 59 olu de tun nana k'u bɛna République fédérale du Mali créer Burkina b'o la Benin b'o la Sénégal b'o la Soudan n'a tun bɛ wele Soudan ni Mali do bi o jamana 4 de tun don Burkina tun ye Haute-Volta ye Benin tun ye Dahomey u y'u jija ko o jamana 2 b'o la an kɛrɛfɛ jamana dɔ y'i sen o la kaw to tun bɛ tubabuw ka baara la kaw olu sen bɔ a la a tɔ tora Mali ni Sénégal ye wa Mali ni Sénégal faralen ɲɔgɔn kan usine min tun bɛ a tun tɛ Afrique de francophone fan c'était le pays le plus industrialisé dans l'espace francophone donc mɔgɔw tun t'u kunfɛ u tun b'a dɔn u bɛ min kɛ la o de la référendum de 58 la président Modibo ko ka voté oui barisa a tun bɛ fɛ ka jamana ninnu fara ɲɔgɔn kan dɛ barisa a y'a fɔ ko Mali ye kɔnɔna jamana ye il faut k'an ka fara an ni tɔw ka fara ɲɔgɔn kan walasa an fanga ka bonya donc n bɛ fɛ ko o yɔrɔ de la clé bon fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ nin na sisan non wariko bɛna gɛlɛya barisa an ka warisoba diɲɛ jamana bɛɛ warisoba in n y'a f'i ɲɛna ale de bɛ wari billet dilan ale de bɛ wari pièce dilan bon ale de bɛ wari juru don banques la bon o ye solution dɔ ye wari min b'an bolo sisan o ye CFA de ye o bɛ dépend BCEAO de la BCEAO bɛ dépend UEMOA de la UEMOA n'o siège Union économique et monétaire ouest-africaine au siège bɛ Ouagadougou o créera le 10 janvier 1994 janvier kalo tile 10 san 1994 ani 4 o créera Ouagadougou mais yan'o ka kɛ CFA créera le 12 mai 1962 ton dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Union monétaire ouest-africaine UEMOA jamana 6 de tun don Mali y'a signé mais Mali m'a ratifié kɛra mai kalo tile 12 san 1932 1er juillet Mali y'a ka franc malien créé donc an ma sɔn o la gɛrɛntɛ de nana o de la u de nana k'a fɔ ko an ka malien wari tɛ kɛ foyi ye u y'an ka fɛn bɛɛ saboté n'o tɛ première république ye usine min créé a ka ca ni 40 ye an ka compagnie commerciale tun b'an bolo an ka armée tun b'an bolo avec des armements lourds on avait une flotte aérienne an ka armée ɲɔgɔnna tun ka dɔgɔ yan anw de ye algériens dɛmɛ k'u ka indépendance Mandela nana yan 62 kana président Modibo rencontré a ye dɛmɛ k'a ye wari tun tɛ kɛsu la an fa Atayer a ye ci bila a ma ko a dɛmɛ a lajɛ min bɛ kɛsu la i ka dɛmɛ kɛ ninnu ye ka tila ka passeport dɔw fana d'u ma u ka se ka ANC mɔgɔw donc Mali ye mɔgɔw bila ka taa Tanzanie Afrique du Sud Afrique yɔrɔ caman ka jamanaw libéré ani sɔrɔsiw dɔrɔn tɛ dɛ
ani conseiller technique Congo Brazzaville nous femmes techniciens tara jamana chamana ko no deme donc Mali yere di Afrique glani de kama an se kan ko do Afrique mo Afrique fana se ki ko do mo barsa han ni mo do ko be faka gele ado Mali mo do be ko jamana dum te so ama parce que jamana dum aklibala mais mon jeunesse de qui mobiliser Afrique kono mo nyana ko munedo dobi ski suma la vie dobi planter amena donc il faut pas que on ina afanga ko flé doni anga histoire la nga la je ambora yoromna na ta anta do ameta yoromna bon donc monnaie créé les francs maliens ni war créé ira ka wari ibe sani fere de ke ambe fin minutes sans ko fe nangu fe na taji 100 muna ya foko ka taji blakado taji be bomi ay wa Sénégal Côte d'Ivoire ani Lomé ani Ghana muna ya foko ko lu blakado parce que olu de ba fere on ma war choluma olu be taji fere on produit pharmaceutique nous fen logo fana dumuni fin avec ya foko produit de première nécessité ou ye femme nous blako olu sente strada tuina de olu de bo fere amba sa fait mais amba sa fait dans intérêt toi vous accompagner nous sigilembu fait olu de bo la en de bo sang donc ce n'est pas désintéressé quand atli jarabo de anga jetemna anga na faye jume yeni ko yin ke faire kala faire de bien ne nyebe mo godola ka jani ka boni ma ko rote ni ma faire ke bisala donc anga wari ya nagashi pour 1967 on faut obliger à faire signer Francis ou ya fa na ko wari franc malien quand il s'est fait dans la Kenyembeto parité fixe ko beto nyona mais ba do yeminga ci ko wala après we war class fly ka fanga bini plancher ya jafa o ya suro ali nono mu ita ta soro parce que ye Europe datum anga jakere fe jamana nu ye fembe datum wala sa fanga na do anga non fana tseka boga fere anga war tseka bo donc ni be wari blanc ibe jatemine de kay ini John be sani fere la ani ibe muntna ikasu ani afo sanu intantai me koriantai me kori be fere rojme kori be fere folo Chine Thailand ani maro jamana sabana nyina loko mais Asie de be anga kori sanko sebe o baga nyaw fi na we Sénégal ni Côte d'Ivoire mais on ni mimbe sani fere ke ko sebe ulu be CEDEAO kono mais ulu yo mo kono folo e Sénégalais flana e Côte d'Ivoire sabana e Burkina donc name warlan fanga la ye anu olu be se ka sani fere ke o wari mina ani ambe se ka wari soro ko fe tugamina donc fan anga sanu yi anga alaje o doka kantai ani kori anga do yelema la ani bagan nu fana anga do yelema la laboratoire la ne te wari indlani te problème yo ibe wari garantie ni mi o de donc faut ika soro de ke wari kofe wari nuna basa Mali kabnya san biwora ya me minami san kofe anto fere kofe ni san bafla ni mugana je anye minami fere kofe milliard bafla keme wolonvla biduru ani kononton milliard sefare anye minami san kofe milliard bafla keme kononton bisaba ani kononton donc ni a san biwora di ame minami san kofe anto fere kofe ni dun ye fere de ke kofe ibe tono soro ibe na plus donc fango o be jatemne ward line voilà sini fere ni mo se ga soro naumana arajo nyatagayo naumana alabaw nin tun ye Modibo Mawo Makalu ye a ka dantigɛli min kɛra an balimakɛ yɛrɛ ka kɛnɛ sanfɛ o kɔfɛ min ye Sidi Ture ye ale ye sagajigi jɛma tɔgɔ la parti min bɛ ni o ye Parena ye o kunnafoni ko ale ka baaraw sigilen bɛ o ma ale fana dantigɛli min di an kan k'an yɛrɛ sɔrɔ sira minnu fɛ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. sini fɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ. ayiwa Kasim fɛrɛ tɛ fila ye f'an ka sigi ka kuma de sigi ka kuma ye wajibi de. o ni ANR in tɛ kelen ye. non parce que hali ni ye n y'a kuma f'i ɲɛna k'a fɔ CEDEAO ka communiqué kɔnɔna na. u b'a bi sɔgɔmada in ta. aw ko pour que gɛrɛntɛ in ka se ka wuli il faut un accord convenu entre les acteurs maliens. Ça veut dire que en yɛrɛ damaw ka kan ka sigi ka bɛn ko dɔ la. donc o sigi ka fɔ o ye wajibi de an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. filanan mun y'a chronogramme ko ye modèle Mali n'o ye Sango n'a ka mɔgɔw ye olu ye chronogramme dɔ proposé par rapport à l'organisation des élections. donc moi je pense que an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ mɔgɔw fana bɛ yen nɔ minnu bɛ élection baara ko dɔn u lakodɔnnen don ko in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u ka kan ka wele u ɲininka chronogramme ko la olu ka hakilina ye mun ye parce que Algérie ko entre 12 et 16 mois an t'a dɔn Algériens y'o hakilina bɔ yɔrɔ o yɔrɔ wa u ni maa jumɛn sigira ka bɛn o kan. par contre ni ye Sango ninnu jateminɛ olu ni u bɛ yaala yaala partis ni ɲɔgɔn cɛ u ni association bɛ kuma u ni gouvernement bɛ kuma donc u bɛ sur le terrain a chronogramme ko la n'olu ye fɛn o fɛn fɔ an bɛ se k'an sɔnni sigi o kan parce que o ye lakika de olu ka baara de ye
élection labɛnni ko ye k'a fɔ de ko baara ninnu k'a dɔnbagaw tɛ Mali kɔnɔ o ye kalon de ye mais fɛn mun b'an jɛ dɔrɔn an yɛrɛ damaw de bɛ yan voilà a dɔnbagaw bɛ yan donc mun ɲin'an fɛ dɔrɔn an yɛrɛ damaw k'a lajɛ an ka sigi an ka kuma an ka chronogramme raisonnable consensuel an ka bɛn o kan et dégager une feuille de route ka t'o yira. donc Siri n'i ye faamuya sa aw ka préoccupation élection de ye quoi. Non, on a préoccupation de sanction. Nous, on a dit au parrainage qu'il faut travailler pour le retour à l'ordre constitutionnel. Parce qu'on a fait depuis très longtemps qu'il faut que délai mon fora, Djongona délai se respecte. Maintenant, on sait que Bara Djumenge, que Lakana Sabati, Djamana Fambe. Lakana Mana Sabati, même en ce moment-là, on sait qu'à faire autre, on sait qu'à seguir à Sumba qu'on a tué. Kafuko de ko, on y est, en son ici, et Karam Kofoko, élection à Kenny Watina. On yo jatemina ke kaira ka fuka tsekake mais an ga barake am se ka segi sera sumba kono chugomi donc on bulo barak tsekake ni lakana de masabati jamana fambe mais mun ame problème ngono san we ewa baloko ani soro bosoliko de donc an go fero de l'acte jona wasa gerente se ka wuli kabo jamana ka parce que malion nini nyangiri nu una manka donc politique mo an ga la janga siganga kuma CDAO fait wasa gerente num se ka wuli chugum naumana arajo nyatagayo naumana anlaw nin ko fe minye met shokmaro konare ale fana yi fe la fo nin ko nunu be chuga mununa ni sorla adda kono anga je ka donina me ola pour que ka fere fo il faut savoir d'abord kunjumena gerente skiranka uko kolu ka sirate Mali sécurité ko la u ka sirate Mali politique ko la u ka sirate Mali gouvernance ko la olu konu ko dron le 27 février élection ka ke point final o élection nyena olu ka sirata la sinon sanction kuye parce que u ba do atna ke le 27 février donc on est à kuye donc aussi ça calendrier do ga do luma ni abefoko président be sigini na jamana basigira jamana ma basigi o tolu kasrai mogo min bo fiye gangula me ni ne président ne ti la mew da kadiye kana da frontière ma de be sangulo fla yere de fontita akanye ni jamana dilana ganye wati mina sécurité nana ya famwa ame soroka même ni président keme élu nous ma sécurité nani srata sécurité tinaw munde ko zo yelema be gadu Mali sécurité ko la sita parce que srato de tarasra mino ya nyumai ngu ko de kwanga no fanata o ka jombe so rashu bulo utara mo wara munu no fe ko kanu de meno ye rishu bo kana ke olu munu eshuira sa shegi o masega foi bwanga problème na ko lu de ka toi kwanga nyetugo kan donc an élection ke o élection ke li ti dore goy olu be dota tege madoro ko tigi sigi c'est tout uma ko foi te malla anyena mbulo amanya mbulo isa fish ko ni mo mi yo nyeri la e kangul la mewa imangul la dibiga jamana fe imangul o wera be ka foko démocratie mi yere démocratie yere bien sécurité nana ya famwa ame soroka même ni président keme élu nous ma sécurité nani srata sécurité tinaw munde ko zo yelema be gadu Mali sécurité ko la sita parce que srato de tarasra mino ya nyumai ngu ko de kwanga no fanata o ka jombe so rashu bulo utara mo wara munu no fe ko kanu de meno ye rishu bo kana ke olu munu eshuira sa shegi o masega foi bwanga problème na ko lu de ka toi kwanga nyetugo kan donc an élection ke o élection kele ti dore goy olu be dota tege madoro ko tigi sigi c'est tout uma ko foi te malla anyena mbulo amanya mbulo isa fish ko ni mo mi yo nyeri la e kangul la mewa imangul la dibiga jamana fe imangul o wera be ka foko démocratie mi yere démocratie yere bien la élection na pété élection galou de l'année o élection a résultat FMB mo de be tout jo école so dala dro ni wara be bore ko no to ka mo wele kemenani wakele wasa on dirait du bétail ça c'est des élections ayo damadegi depuis 1992 qui m'a élu Djeléala président de Tato Badi président de Mafona Tripida c'est tout élection clé amadlanga nyemalla yaba nefe aisra min jamana lakana na nyereka moyen nye ani mami yanjia kato tiginof anga no srab flana kanga jamana dla de telle sorte que manga kana wuli a élection pour la tugu anga no srabla ni CDAO da anu chike anga na so ugana da frontière fermée lima uga fermé mi no tikili ubu klaka yele adama de gele do ate ko membe ga mani du jude de du côté de sra do de be ni ya srabla
o yi sirannen de saya cɛman ye ka t'i yɛrɛ di saya musoman ma maintenant n'a y'an ka jamana dilan n'a ka d'an ye an bɛ segin a CEDEAO n'a fɛnw na n'a man d'an ye an bɛ bɔ a la a fɔra de ko Mali ta y'a yɛrɛ ye yanni CEDEAO ka na Mali tun bɛ yan yanni Union africaine ka na Mali tun bɛ yan wa jamana dɔw bɛ yen minnu ti Union africaine n'aw ti CEDEAO la olu bɛ Afrique yan u bɛ ka balo fɛn ta kɛ Mauritanie bɛ CEDEAO la dɔw b'a la ten Cameroun par exemple u bɛ Union africaine na u se Paul Biya se yɛrɛ ma don ye a bɛ san 20 Union africaine nafa jumɛn de b'a si ce n'est pas ka taa réunion organiser dɔrɔn k'u sigi ka mais kelen jumɛn natɔ ye nafa t'a la hali u ka siège olu t'a sara chinois de b'u wari dun nafa bɛ ninnu fɛn ninnu na n ko manamana kow de mɔgɔ b'i ka jamana jɔ bila o ninnu kama ni maa min sɔnna k'i nin juru de d'u ma sinon mɔgɔ bɛ yen minnu t'a la Maroc filɛ nin ye Maroc bɔra Union africaine na a ka ca a bɛ san 40 bɔ u tilala ka na parce que u y'a ye sisan république arabe saharawi jatebile est-ce que i bɛ k'a faamu o donc mɔgɔ man k'i ka i b'i ka jamana de jɔ fɔlɔ yanni i ka taa fara mɔgɔw kan mais ne ye faranka de kɛ i ka jamana jɔ sira ye i bolo b'a jɛ parce que jamanaw bɛ komi kungo de kɔnɔ an bɛ kungo de kɔnɔ bɛɛ de b'a ɲini ka balo dɔ ye suruku b'a ɲini ka mangalani dun mangalani b'a ɲini ka comme fɛn wɛrɛw dun donc c'est comme ça c'est la jungle ni jungle tɛ cogo di aw bɛ Israël dɛmɛ olu bɛ bombe atomique sɔrɔ ni Iran ko k'a b'a ɲini aw b'a fɔ ko ayi cogo di aw b'a ɲini ka taa aw bɛ taa bi Irak ni fɛn ninnu kan ni Rusiw k'u bɛ bi Ukraine kan aw b'a fɔ ko cogo di an bɛ jɛ ka kulu sigi a bɛ fɔ ko mɔgɔ 5 dɔrɔn de bɛ yen ko ils ont le droit de o mun droit ni démocratie ngalon de ce n'est pas vrai donc o kɔrɔ de diɲɛ bɛ ka taa ngalon de kan o ngalon kɔnɔna na u kana na essayer k'u b'o k'an bolo tiɲɛ tɛ a démocratie yɛrɛ fana bɛ ten tiɲɛ t'a la est-ce que bɛ ka fɔ donc an k'an ka jamana dilan ni gɛlɛya ni fɛn minnu b'an kan n'u y'o ta k'an sɛgɛrɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ parce que u ɲɛ b'a la de an bɛ sira ɲuman kan n'an ka sira in ɲɛna an bɛ kɛ i b'a fɔ Paul Kagame bɛɛ b'an to yen an ka tɛmɛ n'an ka sira ye Paul Kagame ma Faransi gɛn Faransi ma tila francophonie ni fɛnw na Gabon yɛrɛ tɛ ka bugɔni yɛrɛ la a bɛ sɔrɔ donc gɛlɛya min b'an kan gɛlɛya de don waati ko de don il faut accepter voilà. Ah chérie ya macaroni ka di dɛ ni macaroni lakika ye pastaroma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɔ sugandi escargot fusilli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabala bala wala a bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pastaroma a nantan ka di a nama kɛrɛfɛ tɛ awɔ pastaroma nantan ka di a nama kɛrɛfɛ tɛ n'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako ye a yira k'a fɔ min ye sɛbɛnfura dɔ ye o nana furubaya a yira la k'a fɔ CEDEAO fanga ɲɛmaw olu ka laɲini tun don ka kɛɲɛ sa min ye Mali fanga ɲɛmaw ani CEDEAO ɲɛmaw minnu bɛ kow kunna bi olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn sama kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko fɛn bɛ wele k'a fɔ une note écrite de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ninnu kɔni nana nin sɛbɛnfura in forobaya ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen ye janvier kalo tile 27 san 2022 min bɛ sɛgɛsɛgɛliw wala min bɛ a yira k'a fɔ u ye dantɛmɛwale min ta u ye gɛlɛya min ta ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaw ma u bɛ se ka a kow tiɲɛtigiya cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin sɛbɛnfura ninnu ye jateminɛ kɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi nin gɛlɛya ninnu sababuya sɔrɔ la min da Mali fanga ɲɛmaw tun kelen ka kan de ye ka kalataw yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka bɛn ni février kalo nata tile 27 san 2022 kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko o sababu de la sa ni tɛmɛ walew ani nin gɛlɛya ninnu kɔlɔlɔw tara ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma a ko kabiri nin baara ninnu kɔni taara sa ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma Mali fanga ɲɛmaw u m'u ka wulikajɔw kɔni ɲɔngiri cogoya si la o de hukumu kɔnɔ min ye k'a fɔ waleya dɔw nana kɛ nin waati laban yɛrɛ la Bamakɔ kɔnɔna na
wala mi ni mali fanga ɲɛmaw nana barika ye min ye kɛlɛkɛcɛ dɔw ye olu nana cun mali jamana yɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ mali fanga ɲɛmaw olu ka laɲini tɛ o hukumu kelen kɔnɔ u nana kunnafoni dɔw forobaya k'a ɲini u fɛ kɛlɛkɛcɛ minnu nana mali yɛrɛ kɔnɔna na ni a ma kɛ sariya kɔnɔ u k'u yɛrɛ ta teliyala ka bɔ mali yɛrɛ kɔnɔna na nin bɛɛ kɔfɛ sa a yirala k'a fɔ min ye an ka jɛkuluba min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ Union Africaine olu ka nɔrabila dɔw kɔni ye wulikajɔ kɛ ka na mali yɛrɛ dugukolo sanfɛ maa min bɛ wele k'a fɔ Musa Faki Mahama ani mali fanga ɲɛmaw u ye ɲɔgɔn ye ka se ka hakilijabaw kɛ janko bɛn ni keleya bɛ se ka sabati cogoya min na mali fanga ɲɛmaw ani farafina tilebɛnfɛtɔw olu ka kulu ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na nka a ka kɛ hukumu kɔnɔ hukumu min n'a tɛna dankari farafina tilebɛnfɛtɔw ka sariya kisɛw ani farafina ka keleyatɔnba ka sariya kisɛw yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na laɲini dɔw do tun kɛra mali fanga ɲɛmaw yɛrɛ fɛ kabiri waati jan janko politiki baaraw bɛ se ka sabati cogoya min na kalataw minnu kɛra mali yɛrɛ kɔnɔ a yirala k'a fɔ siga kɔni t'a la pewu n'i ye nin ko in yɛrɛ sababuya yɛrɛ ta a sɔrɔla min fɛ o de ye k'a fɔ afirikalo tɛmɛnen san 2000 ni san 20 waati kalata min yɛrɛ kɛra mali kɔnɔ n'u b'a wele k'a fɔ élection législative a yirala k'a fɔ o dugudugumakanw o de nana wuli jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la dɔw ye a yira k'a fɔ namara kɛra olu la dɔw ye a yira k'a fɔ kow kan ka kɛ kɛcogo minnu na a ma kɛ ten o kuma misɛnmisɛnninw de fara la ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔw kɔni kɛ janko Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga a bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na o de nana wolo utukalo tile 18 san 2000 ni san 20 waati la ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga yɛrɛ firi nka o n'a ta bɛɛ kabiri fanga ma firi a yirala k'a fɔ CEDEAO ale ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ bɛnkanw ka se ka kɛ mali fanga ɲɛma tun bɛ min bolo a dɔɔni kama n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ani jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na a ko ni ma ɲa min kɔ a kɛra o ye ni o kɛra fanga firi ye o hukumu kɔnɔ sa a nana fɔ jamana faamaw yɛrɛ fɛ k'u bɛna fanganatɛmɛ fanga kundama yɛrɛ ta ka bɛn kalo 18 bɔɲɛnko ma a yɛrɛ la k'a fɔ mɛ kalo tile 24 san 2000 ni san 21 don kura o nana bɔ goya la o de kɔrɔ k'a fɔ fanga nana firi tuguni a tun bɛ min bolo n'o ye bandaw ye a n'a ka minisiri ɲɛma n'o ye Muktar Wani ye olu tɛgɛ nana ko ka bɔ a la nka nin n'a ta bɛɛ a yirala k'a fɔ CEDEAO kɔni nana sabati k'a ɲini mali fanga ɲɛma fɔ u ye layidukan min fɔ layidukan in a ka se ka sabati janko an ka segin démocratie yɛrɛ hukumu kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko ni nana kɛ sababu ye sa ni mali fanga ɲɛmaw u ni CEDEAO fanga ɲɛmaw u ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya si la nka maa kɔni b'i yɛrɛ ɲininka bi yala nin tɛ denkura de bɔtɔ ye goyaw la wa min yɛrɛ kɛra larabuw ka gun kan u bɛ fɛn wele faransikan na ko printemps arabe yala nin tɛ dɔw natɔ ye an ka farafina tilebɛnfɛntɔnw ka gun yɛrɛ sanfɛ wa ka sababuya kɛ min ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye ka bɛn janvier kalo tile 24 san 2000 ni san 22 mun ye Burkina Faso olu kɛlɛkɛcɛw fana ye wulikajɔ kɛ ka bɛn u yɛrɛ ka jabaraniso kan ka yira k'a fɔ bita kɔ bita ɲɛ min ye Orokunba Christian Kabore ye ale ka fanga kɔni ɲɔngiri la wa a bɛ olu yɛrɛ bolo u ka daga min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko caserne de Sankule Laminizana o kɔfɛ a yɛrɛ baaraɲɔgɔn min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka wasadenw ka ɲɛmaa ye o fana minɛnen bɛ u bolo ka fara minisiri dɔw yɛrɛ kan an bɛ waati min na ko sisan nin bɛɛ lajɛlen minɛnen bɛ u bolo kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko a dɔ la o yala nin tɛna kɛ ko wɛrɛw ye tuguni wa min bɛna farafina tilebɛnfɛtɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ guwan u kamana na wa nka min kɔni jɛn bɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan mali ka gɛlɛya yɛrɛ la a yira la k'a fɔ ciden dɔw tun bɛ farafina tilebɛnfɛtɔn ka kuluba yɛrɛ kɔnɔ u bɛ maa min wele k'a fɔ ko Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ don Goodluck Jonathan ale ye wulikajɔ kɛ utukalo san 2000 ni san 21
janko benga min tambe mali fanga ɲɛmaw fɛ a bɛ se ka labato cogoya min na a ka munumunu fanga kɔni bonyana a yira la k'a fɔ o waati ninnu kɔni na layidu kan kɔni nana di farafina tilebinyanfɛtɔ jamana ɲɛmaw yɛrɛ ma fa a ma ɲa a nana fɔ k'a fɔ u ka pereperelatigɛw di o wuti kalo kelen yɛrɛ kɔnɔna na san 2020 ani san 21 élection baaraw bɛna kɛ cogo minnu na waati minnu mana kɛ min kan ka boloda u bolo u ko pereperelatigɛw yɛrɛ di nka nin kɔni kɛra gɛlɛya mali fanga ɲɛmaw yɛrɛ fɛ a ma ɲa mali fanga ɲɛmaw nana sigikafɔ dɔw pereperelatigɛw kɛ malidenw bɔra mali fan caman fɛ ka na hakili jagabɔ kɛ janko mali ka kunkilennaw kan ka taa tasira minnu fɛ olu ka kɛ sɛbɛnfuraw ye hukumu de kɔnɔna na sa a nana yira k'a fɔ mali fanga ɲɛmaw u nana bɛn fɛn min kan o de ye k'a fɔ assise nationale min kɛra o kumaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka taa di farafina tilebinyanfɛtɔn olu ka kulu ɲɛmaw yɛrɛ ma ka bɛn ni desanburu kalo tile 31 san 2021 o hukumu kɔnɔ a yira la k'a fɔ min ye san 5 o nana bɔ ka bin k'a fɔ CEDEAO wala k'a fɔ mali fanga natɛmɛ fanga ɲɛmaw u kan ka baara minnu kɛ dɔɔni ka pereperelatigɛw di a baara kun bɛɛ lajɛlen bɛna cɛ ka bɛn ni san 5 ye nin ko nin kɛra sa daga wulila sɔngala ma ye sabu CEDEAO fanga ɲɛmaw olu ye a yira k'a fɔ u tɛna sɔn ni ma cogoya si la wa u b'a ɲini mali fanga ɲɛmaw fɛ u ye nin hakilina min fɔ olu tɛ a lamɛn yɛrɛ o de nana kɛ sababu ye sa ka na gɛlɛyaw yɛrɛ ta ka ɲɛsin mali fanga ɲɛmaw yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko an bɛ waati min na i ko sisan kumaɲɔgɔnyaw olu kɔni bɛ sen na janko ni kulu fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogoya min na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako an lamɛnbaaw a yira la k'a fɔ min ye Sumeli Bobe Mayiga ye ale yɛrɛ bɛ lahala min na bi a farikolo kɔni man di a la cogoya si la ka kɛ ni Mayimuna Dunbiya ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la fiyewu Sumeli Bobe Mayiga a bɛ lahala min na bi a mago bɛ teliya min ni dɛmɛ bɛ se ka don a ma janko farikan min bɛ a la a ka se ka taa furakɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ ale yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔ min bɛ yen o ye a yira k'a fɔ tiɲɛna Sumeli Bobe ka fari lahala bɛ cogoya min na bi a bɛ maa nimisi kɔni goya wa ale kɔni bɛ laɲini kɛ jɛ ka di Sumeli Bobe Mayiga ma a ka se ka taa yɛrɛ furakɛ janko farikolo bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko tiɲɛ don Sumeli Bobe Mayiga maa dɔw maa min n'a bɛ kiri ka minɛn kɔnɔ wa maa si tɛ yen min ka bon sariya yɛrɛ kirili ma nka o n'a ta bɛɛ an bɛ sariya min kɔnɔna na a bɛ yira k'a fɔ tant que ni kiriw baaraw bɛɛ lajɛlen n'u ma don k'a yira k'a fɔ i ye waleya min kɛ a jɔrɔ n'o i la fɛn min bɛ wele k'a fɔ présomption d'innocence n'o ye k'a fɔ siga de kelen n'o i la k'a fɔ k'i ye waleya min kɛ a ma se ka jɔ i la fɔlɔ nka siga don Sumeli Bobe Mayiga a b'o o minɛn de kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko hakililajigi la waati tɛmɛnenw na Sumeli Bobe Mayiga ka d'a ka fari yɛrɛ lahalaw kan a yira la k'a fɔ a kɔni taara ka bɔ Bamakɔ kasobonba yɛrɛ kɔnɔ ka taa bila Bamakɔ yɛrɛ kɛnɛyaso min bɛ yen ni o ye kiliniki privé dɔ ye Bamakɔ kɔnɔ ka taa ka furakɛliw baaraw kɔni sigi sen kan janko a bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na nka o n'a ta bɛɛ an bɛ waati min na i ko sisan siga kɔni t'a la a ka kɛnɛya ko a bɛ ka maaw kɔni gan u kamana na wa a yira la k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko analysew olu ye a yira k'a fɔ Sumeli Bobe Mayiga a bɛ waati min na i ko sisan sira kan ka d'a ma a ka taa yɛrɛ furakɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko ka kɛɲɛ sa min ye Sumeli Bobe Mayiga a kanubaw ani a ka tɔndenw ani a masurunyamaw olu ye wulikajɔw kɛ waati tɛmɛnenw na ka taa an ka kiiritigɛsoba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Cour suprême o dalala la olu ka kolatigɛba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ secrétaire général de la Cour suprême ka taa u ka laɲini yɛrɛ kɛ ale yɛrɛ fɛ ka yira u la min ye Sumeli Bobe Mayiga ye tiɲɛ don olu bɛ kiiri yɛrɛ kɔnɔna na wa u bɛ kiiri bato kiiri jaabi u ka dɛmɛ bɛ a kɔn nka a bɛ yɔrɔ min na bi
olu bɛ a ɲini jamana faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri tigilamaw u ka sira kɔni labila Sumɛɛlu Bube Mayiga ye janko a bɛ se ka taa yɛrɛ furakɛ cogoya min na ni kolatɛbɛba min bɛ yen n'o secrétaire général de la Cour suprême ye a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la ale ye u ka kɔrɔfɔw mɛn wa a bɛna taa ci lase yɔrɔ la yɔrɔ min ni ci laseli kɔni ka kan nka an bɛ waati min na ko sisan hali bi Sumɛɛlu Bube Mayiga fari kɔni man di a la cogoya si la farikolo bɛ ka lafu sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na nka min kɔni bɛ fɔ ka da nin bɛɛ lajɛlen kan cɛ tɛ muso tɛ jamana faamaw olu de bɛ jɔ nin ko in yɛrɛ kɔrɔ n'a ma ya k'a fɔ Sumɛɛlu Bube Mayiga bɛ nin lahala min na wa siga t'a la koyi a ye jɔyɔrɔbaw yɛrɛ ta jamana yɛrɛ kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ jamana faamaw kɛnbɛ bɛ k'u tulo datugu ka bɔ a ma nin kɔni ye gɛlɛyaba ye bi kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko hakililajigila Sumɛɛlu Bube Mayiga a lamɛnnen kɔ an ka kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ fɛ n'o ye Cour suprême maaw ye u nana sɛbɛnfuraw yɛrɛ da a kan k'a bila ka taa Bamakɔ kasobonba yɛrɛ la k'a sababuya kɛ mun ye siga kɔni kelen don a la k'a yira k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ yen u bɛ fɛn wele k'a fɔ l'achat des équipements militaires a yirala k'a fɔ yuruku ni ŋanamu ni yiruyaw o sɔrɔla nin baara ninnu kɔnɔna na u bɛ fɛn min wele k'a fɔ ko faux et usage de faux écriture usage de faux atteinte au bien public corruption nin bɛɛ ye sariya sɔsɔ baaraw ye ka fɛn kɛ fɛn ye fɛn min tɛ min ye ka jamana nafolo yɛrɛ ka a yuruku ŋanamu nasiraw fɛ nka yɛrɛ k'a fɔ Sumɛɛlu Bube Mayiga a kelen tɛ k'a fɔ ko siga kelen don maa minnu na nin ko in na min ye madame Buware Fili Sisogo ye ale fana bɛ nin kun kɔnɔ ko siga kelen don a la Mustafa Ben Barka ale yɛrɛ fana siga kelen don a la k'a fɔ nin baara minnu kɛra ale nɔ bɛ a la ka fara min ye Mahamadu Kamara ye ka fara maa wɛrɛw kan a yirala k'a fɔ min ye procureur général de la Cour suprême ye ale ka dantigɛliw la a ko nin baara ninnu sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na yanni kiiri baaraw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la sabu ka d'a kan a bɛ waati jan bɔ an ka kiiritigɛyɔrɔ min bɛ yen n'u bɛ a wele k'a fɔ pôle économique financier olu tun ye baara caman yɛrɛ kɛ janko nin ko in yɛrɛ a tiɲɛ bɛ se ka ladɔn cogoya min na nka a yirala k'a fɔ waati tɛmɛnenw na a dossiers tun nana fili kɛrɛfɛ ka yira k'a fɔ a kilasera nka ka kɛ sa Sumɛɛlu Bube Mayiga ale yɛrɛ ka dantigɛli dɔw senfɛ an ka jafileni so dɔw yɛrɛ kɔnɔna na ale nana bɔ k'a yira k'a fɔ min ye nin baara in ye wala min ye nin dossier in ye a bilala kɛrɛfɛ o hukumu kɔnɔ sa kiiri tigilamɔgɔw olu ma ko bila dagagirinda la u nana ale yɛrɛ wulikajɔ kɛ k'a nɔ minɛ ka sɛbɛnfura da kan ka taa bila Bamakɔ kasobonba la nka an bɛ waati min na i ko sisan a yirala k'a fɔ ni dɛmɛ ma don Sumɛɛlu Bube Mayiga ma a ka kɛnɛya bɛ ka taa taasira min fɛ tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako kunamana dogibaru kuma sera naumana kunamana tiɲɛti kunun dɔ don an labaw ka kɛɲɛ ni o kiiriko kelen in bunakun ye a yirala k'a fɔ Abdulayi Kanta fɛ min ye kiiriko dɔw ye o sigira sen kan Kanta yɛrɛ tun bɛ arajo ɲɛta tɔgɔ la a kɛnɛ kɔnɔ a ye Yakuba sɔrɔ ka se ka ale ɲininka ko in yɛrɛ a bɛ dakun jumɛn na olu ka hakilina ye mun ye nin kiiri yɛrɛ taabolo kan min sɔrɔla Abdulayi Kanta yɛrɛ fɛ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la alamisa min na bɛnna janvier kalo tile 27 ma Yakuba Kulubali wele bila kunnafonidilaw ma k'a fɔ ale ka kiiri baaraw olu bɛ sen na nin don kɔfɛlen na kiiri min bɛ tali kɛ a ka du la du min ni a bɛ Wɔlɔfɔbugu kiiri samasan bɛ ani maa min cɛ o ye Mamadu Jakite ye nin don in na kiiriw kɔni fɛsɛfɛsɛli baaraw taara kɛ kiiri bona min bɛ wele an fɛ Cour suprême nin don in na fɛsɛfɛsɛliw kɔni kɛra ka jaabiw k'olu bila ka kalo kura
ale tile 10 min k'o makɔnɔ. Yakuba Kulubali ale sera ka min sɔrɔ k'a di kunnafonidilaw ma olu filɛ nin. Ne Yakuba Kulubali nin kɛra ne de kan ka n ka so ci Amdalaye Wolofabugu sugu la. An ye o kiiri kɛ tribunal administratif la Ngayina. Ngayinen kɔfɛ u ye appel kɛ n'o ye Mamadu Jakite a ye appel kɛ. Donc an nana Cour suprême na. Mais dossier nalen Cour suprême na an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ Cour suprême na ko Mamadu Jakite ka mɔgɔ bɛ yen min ni o bɛna dɛmɛ dossier in na. Tamasire wɛrɛ y'a yira n na parce que kiiri kɛra a yirali ka ban k'i ta tɛ yɔrɔ ye. Mais o de kɛlen kɔfɛ u ye baara juguya ne ka yɔrɔ kan. O ne ma se ka faamuyali sɔrɔ o la. Ne fana y'a ɲini Cour suprême président fɛ, le président de la section administrative de la Cour suprême ne y'a ɲini a fɛ k'a fɔ dossier bɛ mɔgɔ min bolo ne dalen t'a la a k'a minɛ la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma. A ye kibaruya se n ma k'a fɔ ko dossier minɛna o tigi la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma. A fɔra k'a dira min ma n nana o fana ɲini k'o ye pour que k'a dɔn ko dossier b'o bolo. N taara sɔrɔ dossier ma di o fana ma. O ye ne dusukun kami o ko k'ale ma dossier ye a dun fɔra k'a b'ale bolo greffe la a b'a bolo mais n'i taara ɲininka a t'ale bolo o ye ne dusukun kami rapport kalannen kɔfɛ ne y'a ye k'a fɔ pièce caman bɛ dossier kɔnɔ o kuma ma fɔ rapport nin kɔnɔ juge m'o ye ne yɛrɛ nana ne ka avocat a man kɛnɛ ye o de ye ne se yan bi n'o tɛ a kiiri tɔw bɛ kɛ ne tɛ taa bi ne nana mais n yɛrɛ y'a ye n ka papiers bɛɛ bɛ n bolo rapport ye kuma min fɔ ani tiɲɛ tɛ kelen ye donc ne ye papiers bɔ kelen kelen k'a yira tribunal la jugew la rapports yiralen jugew la olu ko k'olu tun tɛ nin bɛɛ kalama ko ne filɛ ka papier minnu yira nin ye ko nin bɛna olu ka rapport k'a bɛna a nagasi parce que ko papier ne ye papier caman fɔ ko t'olu bolo ko tɛ o t'olu ka pièce lettre d'attribution bɛ ne bolo sɛbɛn min ye n bolo yɔrɔ min filɛ ne t'a dɔn a tigi filɛ tigi a papier filɛ nin ye ko papier tɛ ne bolo n ye papier yira tribunal la u y'a minɛ k'a kalan yɔrɔ sannen kɔfɛ ne ye réquisition kɛ réquisition min na ni notaire taara o don domaine na ni domaine y'a yira ko ne ye yɔrɔ san a sancogo ɲana wa a yɛlɛmana ne tɔgɔ la fana o fana ɲana k'an bɛ don min na ko bi ko yɔrɔ ye ne de ta ye ko mɔgɔ fila ta tɛ n y'o o réquisition n y'o yira tribunal la u y'o fana minɛ k'o kalan o kɔfɛ jire ko décision foyi tɛ yen min bɛ yɔrɔ kɛ Segu Tarawele ta ye ne yɔrɔ san min bolo n y'o décision bɔ k'o yira tribunal la o copie dɔ bɛ Cour suprême yɛrɛ la yen Cour suprême de y'a feere Segu Tarawele ma vente aux enchères publique kɔfɛ ale de y'a feere confirmé kiiriso min kɔnɔ sisan juge minnu ɲɛkɔrɔ sisan olu yɛrɛ juge kelenw de yɔrɔ in feere olu de yɔrɔ in feere ne y'a san min bolo min ma ne y'a san o de bolo a nanen filɛ d'olu de ma sisan awɔ aw de y'a feere u y'a feere ni papier min ye n y'o fana o copie bɔ k'o yira u la olu yɛrɛ de y'a feere n y'a fɔ k'a bɔ k'a ɲɛna sisan n y'a ka papier den kelen yira papier min ni a bɛ a kan parcelle A11 o de ne ka so numéro ye papier den kelen pe a k'o yira n'o bɛ mairie ni Mamadu Jakite cɛ ne ka parcelle A11 kan o ma se k'a yira a t'u bolo k'a b'olu ka rapport k'a b'a nagasi k'a b'a bin ko kɛcogo b'o de yira i n'a fɔ n'a sɔrɔ papier minnu bɛ ne bolo o ma se juge ma min ye rapport kɛ a ma se a ma a ye rapport min kɛ ani papier min bɛ ne bolo u tɛ taa fan kelen fɛ u tɛ taa fan kelen fɛ bi an nana kuma fɛn kan min kuma tɛ sen na min kuma tɛ sen na bi jiri de ko a ka t'o cogo la ko k'a to cogo la o kolon de bɛ nin kɛ wa mɔgɔ de bɛ nin n'i taara mairie la mairie b'a fɔ ko yɔrɔ in ye Mamadu Jakite ta ye ko parce que ko juge de y'a d'a ma u tɛ fɔ ko kiiri de y'a kɛ awɔ n'i taara kiiri la sisan kiiri tigilamɔgɔw olu b'a fɔ ko mairie ka nin sɛbɛn mairie ka sɛbɛn ma sɔrɔ mairie ka sɛbɛn ma sɔrɔ o la sisan mɔgɔ bɛ se ka a kɛra i n'a fɔ sisan ni tribunal de bilala mairie place la ni tribunal de bɛ dugukolo papier bɔ mairie yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko sɛbɛn tɛ olu bolo mais ko juge de y'a di ko juge de y'a di mairie ko ten n taara urbanisme fana na urbanisme ko juge de y'a di awɔ mais olu m'a di olu m'a di mairie m'a di dugukolo kan ka di sira o sira fɛ Mamadu Jakite ma papier kelen sɔrɔ o sira fɛ tribunal ka papier de b'a bolo ne bɛ min fɔ tribunal mɔgɔw halisa u ka tilen ka baara kɛ ni surasiw ye kɛlɛ kɛ ka jamana bɔ bolo la ni kiiri ma tilen jamana ma bɔ bolo la dɛ insécurité fɔlɔ-fɔlɔ ye manque de justice de ye kiiri ka tilen n b'o de fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna hali bi u ka kiiri yɔrɔ la kunnafonidilaw ka aw fo fɔlɔ ne de ye Sidiki Kuyate fɛn bɛ tali kɛ Yiribakɔrɔmɔgɔw olu ka kuma lase la a yera k'a fɔ ko nin sɛbɛn kun kan an ye laseli caman kɛ kuma kun fɔlɔ la maa min ye Mamadu Jakite ka sonadonna ye a ye journalisiw dɔgɔya kosɛbɛ ka kuma caman fɔ an yɛrɛ sigilen bɛ k'a fɔ an kɔnɔ journalisiw to yen sa a ye na ni dalu min ye k'o bɔ k'o d'a ma an bɔra an ka ciw la ka na de dalu ɲini na an tɛ yan nɔ dɔgɔyalimani i bɛ ka nin kɛ tan i bɛ ka nin kɛ tan an t'o la ale bɔlen ko kuma na n bɛ ka kuma parce que n tun bɛ yen n y'a dabɔ a kama ka na de n'o tɛ an kun kan ka taa dɔ bila sira bɛ yen o ka se ka taa drapeau di jamanakantigi ma drapeau ko ka bon mais drapeau bɛ fɛn min lakana o fɛnɛ nin dɔ de o de kama an nana yɔrɔ sɔrɔ n'an bɔra an bɛ t'o ko la mais yan'an ka bɔ ka t'o ko la kuma nalen di Yakuba Kulubali ma Yakuba Kulubali nana kuma ta
a ye kuma ta k'a yira k'a fɔ an bɛ donni minɛ i ko bi nin yɔrɔ in ale y'a sɔrɔ ka sababu kɛ yɔrɔ in a gosira sariya de fɛ ale bɛ minnu ɲɛkɔrɔ olu de y'a feere o sɛbɛn o dalilu bɔ k'olu da ka tila ka na k'a fɔ ko jire sɛbɛn kelen min i bɛ ka mɔgɔ min lafasa n'o b'a bolo k'a yira k'a fɔ ko du in y'a ta ye k'i k'o sɛbɛn kelen dɔrɔn de yira o ma se ka yira puisque o sɛbɛn ma se ka yira sisan fɛn bɛ tali kɛ kiiri tigilamɔgɔ la Yakuba ye sɛbɛn minnu bɔ k'a yira k'a fɔ ko nin y'ale ka dugukolo sɛbɛn ye fɛn bɛ tali kɛ miiri mɔgɔ la olu y'a yira k'a fɔ k'ale ka sɛbɛn filɛ kiiri ye min kɛra ka yɔrɔw gosi o sɛbɛn bɛɛ bɔra k'o da lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon a ye a yira k'a fɔ min ye jamana finitigilakaw ye n bɛ waati min na i ko sisan olu kɔni ka wulikajɔ fanga kɔni bɛ ka bonya kosɛbɛ jamana yɔrɔ caman fɛ a yirala k'a fɔ a bɛ papali kɛra maa tantan jate caman de bɔ bi dankarila olu la ka tila k'u bololafɛnw caman minɛ bololafɛn minnu bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ matériel de guerre kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko siga kɔni t'a la mali finitigilakaw bilama u bɛ wulikajɔw caman na mali sigiduguw caman fɛ ka kɛɲɛ ni état major général des armées ale ka kunnafoni ye a ye a yira k'a fɔ finitigilakaw ka wulikajɔ senfɛ u nana dankari papalikɛlaw caman de la k'u bɔnɛ u nin na a yirala k'a fɔ hukumu kɔnɔ min y'o bololafɛnw ye olu fana caman nana minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ cɛmancɛ yan fan min bɛ yen bi a yirala k'a fɔ u bɛ furanin kɔni na janko maaw n'u bolofɛnw bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na ka kɛɲɛ sa min ye nin wulikajɔ ninnu ye an ka finitigilakaw u ka ɲɛmaaw ye perepelatigɛ dɔw di ka yira k'a fɔ siga kɔni t'a la jamana faamaw u bɛ ka wulikajɔ kɛ nka u bɛ laɲini min kɔni kɛ jamana kɔnɔdenw fɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko population olu ka kɛ kɔlɔsilibaw ye ni ma kofɛlen ninnu donyɔrɔw n'u bɔyɔrɔw la sabu olu mana baara finitigilakaw mana baara kɛ cogo o cogo tuma dɔ la u bɛ taa don population de la an bɛ waati min na i ko sisan min ye u ka fangaw ye u bɛ ka ɲɔngiri u bɛ k'u yɛrɛ ɲini an bɛ waati min na i ko sisan u n'u ka marifaw caman yɛrɛ bɛ ka n'i yɛrɛ di an ka finitigilakaw ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko u ta tɔ ye sisan ka se ka furunbalaninw de don dugu jukɔrɔ janko jamana kɔnɔden gansanw ani finitigiw olu bɛ se ka taa yɛlɛ u kan cogoya min na ka foto n'u ye ka kɛ ni état major général des armées ale ka dantigɛli ye a ye a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw ka wulikajɔw kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ min ye nin papalikɛla ninnu ye u ka daga caman kɔni bɛ yen bi minnu kɔni tiɲɛna k'a da kolo ci k'a filenkolo ci wa caman yɛrɛ bɛ yen olu nana bɔnɛ u nin na wa dɔw yɛrɛ fana ɲɛnamaminɛw kɔni kɛra siga kɔni t'a la an bɛ waati min na i ko sisan an ka finitigilakaw ka baara caman kɔni bɛnnen bɛ di sisan duguw ni ɲɔgɔn cɛ la dɔgɔdɔnya minnu bɛ yen ka se ka dɔgɔ yɛrɛ lakɔlɔsi dɔgɔ siraw ka se ka olu jateminɛ ni papalikɛlaw tɛna taa dankari jamana kɔnɔden gansanw na u ye laɲini min yɛrɛ kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ o de ye k'a fɔ u ka kunnafoniw kɔni di finitigilakaw ma n'u ye kunnafoni sɔrɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ janvier kalo tile 17 ka taa bila janvier kalo tile 22 san 2000 ni san 22 a yirala k'a fɔ an ka finitigilakaw ka wulikajɔw fanga bonyana yɔrɔ la yɔrɔ min n'u bɛ a wele k'a fɔ nara yɛrɛ marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ accord ani tarakoro nin bɛɛ ye mara yɛrɛ o nara mara yɛrɛ kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ wulikajɔ ninnu senfɛ u nana papalikɛlaw ka daga caman kɔni firi ka mugujuguw kɔni caman fili a kɔnɔna na janko kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen ni tu kɔnɔna don u bɛ a wele k'a fɔ ko nawulena ka fara bama jugu yɛrɛ kan nin ye yɔrɔ min ni an ka finitigilakaw kɛra sababu ye ka papalikɛla ma 28 bɔɲɔnko kɔni ko ka neutraliser komi tubabukan no neutraliser a bɛ se ka kɛ ka u minɛ a bɛ se ka kɛ k'u bɔnɛ u nin na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin yɔrɔ kɔfɔlɔ nin yɔrɔ la a bɛ taa tari 2 ani kɔ bɔɲɔnko la yɔrɔ minnu tun minɛnen bɛ nin ma kɔfɔlɔ ninnu yɛrɛ fɛ a kɛra sababu ye nin yɔrɔ kɔfɔlɔ ninnu kɔni nana bila maaw bɛ se k'u ka tagaseginw kɔni kɛ an bɛ waati min na i ko sisan
o kɔfɛ a yira la k'a fɔ dɔkunjan tɛmɛnen na min ye Sikaso maraw ye ka fara Buguni mara ani Kucala mara yɛrɛ kan an ka finitigilakaw ka wulikajɔ fanga bonyana ni yɔrɔ kofɔlɔ ninnu yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Cɛrɛ ka fara Tangela kan ani Dandereso Misanzo Kuniyo ani Kabale nin bɛɛ ye yɔrɔ min an ka finitigilakaw ka munumunu salo bonyana ye papalikɛlaw ka daga fɛn fɛn bɛ yen u ye a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ fo ka taa u nun don Burukina yɛrɛ frontière yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko maa bɛ se k'a fɔ bi an bɛ waati min na i ko sisan tare o bɛ ka na jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabu ni ye yɔrɔ ta yɔrɔ min n'u b'a wele k'a fɔ Cɛrɛ yɛrɛ fan fɛ kuluba dɔ tun bɛ yen nin yen yɔrɔ tun ye papalikɛlaw yɛrɛ daga yɔrɔ ye u tun bɛ taa u ka farijagabaw yɛrɛ kɛ yen k'u t'u ka entraînementw kɛ u bɛ fɛn wele faransikan na a yira la k'a fɔ an ka finitigilakaw ka o munumunu senfɛ u nana bɔ u kan yen nɔ ka gosiliw caman kɔni kɛ a kɛra sababu ye min ye u ka bolifɛnw ye u bɛ fɛn wele faransikan na véhicule Toyota Hilux u nana o kɔni minɛ ani u ka camion citerne kelen ka fara u ka 10 tonnes dɔw bɛ yen u nana tɛgɛ kɛ olu yɛrɛ kan an ka finitigilakaw ka wulikajɔ senfɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a yira la k'a fɔ min ye u ka moto 7 bɔɲɔgɔnko an ka finitigilakaw nana tɛgɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ka fara u ka maramafɛn dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min bɛ wele k'a fɔ pistolet o nana minɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko siga kɔni t'a la an bɛ waati min na i ko sisan maa 22 bɔɲɔgɔnko olu nana wele an ka finitigilakaw fɛ ka yira k'a fɔ siga kɔni kɛra olu yɛrɛ la ni u ni banbanci tigilamɔgɔw u bolo tɛ ɲɔgɔn bolo nka nin n'a ta bɛɛ sa hali bi min ye k'a fɔ jamana yɛrɛ cɛmancɛya fan yɛrɛ fɛ n'o ye Mopti yɛrɛ marabolo ye yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Koro Bankas Ɲɔnɔ an bɛ waati min na i ko sisan min ye an ka pankuruw ye olu kɔni bɛ ka wulikajɔw kɛ ka gosiliw yɛrɛ caman kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min n'u bɛ a wele k'a fɔ Tun ani Wangoro fo ka taa bila Ja yɛrɛ kan a yira la k'a fɔ nin waati laban ninnu yɛrɛ la min ye papalikɛla 11 bɔɲɔgɔnko olu kɔni nana minɛ o kumu kɔnɔ min ye Ibnu Abani ye ale yɛrɛ fana bɛ nin kulu ninnu yɛrɛ cɛla kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko Mali yɛrɛ gɛlɛya ninnu a tun kɛlen don ko ba de ye sabu lakanabaliya tun ɲɔɲɛra ka se degré la fo jamana kɔnɔdenw jigila nana tigɛ k'a fɔ kana yɛrɛ tɛ se ka sabati nka an ka finitigilakaw ye a jɛya bɛɛ ye ka yira k'a fɔ lakanako olu bɛ a ko kan hali bi kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin wulikajɔ ninnu senfɛ min ye u bolola telefɔniw ye fɛn min bɛ wele faransikan na ko téléphone portable o 4 nana minɛ an ka finitigilakaw yɛrɛ fɛ u ka taliki waliki minnu bɛ yen u nana o fana minɛ o 4 bɔɲɔgɔnko ka fara u ka batterie de rechargement yɛrɛ kan u ka panneau solaire ninnu tɛgɛ nana kɛ nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen na an ka finitigilakaw yɛrɛ fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko yɔrɔ min bɛ yen n'u bɛ a wele k'a fɔ Jabali an ka finitigilakaw ka wulikajɔw kɔni bonyana nin yɔrɔ kɔfɔlɔ yɛrɛ la fo ka a dama tɛmɛ maa 9 bɔɲɔgɔnko o nana wele ka taa di an ka finitigilakaw ma janko u bɛ se ka ɲininka u dalakaw na cogoya min na an bɛ waati min na ko sisan an ka finitigilakaw ka ɲɛmayaso n'o ye état major général des armées olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu bɛ wulikajɔw kɔni na bi nka u mago bɛ jamana kɔnɔdenw u ka se ka kunnafoniw jɔnjɔnw di u ma ni maa kɔfɔlɔ ninnu yɛrɛ ka kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon.